Merci. An bɛ barika da Ala ye, Ala min ye bi don jira an bɛɛ la. N bɛ foli fɔlɔfɔlɔ bila président du comité de pilotage la, président Ousmane Isufi Mayiga. K'a fo a n'a jɛɲɔgɔnw, sigikafɔ baara dira olu minnu ma, an b'a dɔn baara nɔgɔ tɛ, k'u fo u ka wulikajɔ la, k'u fo u ka faso kanu na. O mana bɔ, an b'an ka dugutigiw fo, k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo, k'an ka laadatɔn mɔgɔw fo, k'an ka gouverneurs fo, an ka préfets ani sous-préfets, ka tila k'an ka tunkarankew fo ani an ka ambassadeurs, k'u bɛɛ fo u n'u ka wulikajɔ la. Wele bilala jamanadenw ma k'u ka na sigi ka kuma la. U bɛɛ bɔra fɔ kɔnɔkulu, u b'a yira faso kanu b'u la. An b'u fo dan tɛ foli mun na, k'u ni ce, u ni baraji. O tɛmɛnen kɔ, sigikafɔ an y'a dabɔ mun kama, waati sera an ka kɛ an yɛrɛ ye, an ka an yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ, an yɛrɛ ka a ka kɛ an yɛrɛ ka latigɛ kɔnɔna la, an ka laɲini kɔnɔna la. O de hukumu na, an ko a ka kan sisan, an filɛ yɔrɔ min na, kuma ka di jamanadenw ma, bɛɛ k'i hakilinata fɔ, bɛɛ k'i fɛta fɔ, mun b'a to bɛɛ ani lakana bɛ se ka sabati cogo min na. O bɛn, o lakana, o ka sabati an ka laɲini hukumu kɔnɔna na, an ka danbe kɔnɔna la, an ka taabolo kɔnɔna la, ani an ka laɲiniw fana hukumu kɔnɔna la. A ka kan an ka hakili jigila kɛ, nin ye a san 10 ni kɔ ye, jamanaw bɛɛ ka lajɛtɔn n'a bɛ f'o ma ONU, olu ye fɛɛrɛ mun tigɛ ko bɛna ni basigi ni bɛn ni kelenya ye Mali jamana kɔnɔ. Nin y'a san 10 ni kɔ ye, o ma se ka na ni basigi ye, a ma se ka na ni bɛn, a ma se ka na ni kelenya ye. O kɛra sababu ye, lakanabaliya min bɛ jamana kɔrɔn fɛ, o lakanabaliya carila ka na Mali worodugu fan fɛ, Mali cɛmancɛ fan fɛ. O kɛra sababu ye, nin y'a san 10 ni kɔ ye, dugu caman bɛ yen, Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen, kalan tun tɛ ka kɛ yen bilen. Mali yɔrɔ dɔ tun bɛ yen, sugu tun tɛ ka jɔ bilen. Mali yɔrɔ dɔ tun bɛ yen, sɛnɛ tun tɛ ka kɛ. A kɛra sababu ye, Mali jamanadenw kɛra dunan ye jamana yɔrɔ dɔw la. Mali finitigiw tun tɛ se ka se yɔrɔ bɛɛ la, sabula da kan o tun man di mɔgɔ dɔw ye. Mali ka dugukɔrɔfɛnw, n'o y'an ka sanu ye, o tun tɛ Mali sago la bilen, o tun bɛ jamana wɛrɛw de sagoya la. O de hukumu kɔnɔna la, n'i y'a jateminɛ, teriyaw farala san 11 kɔnɔna la, badenyaw farala, sigiɲɔgɔnyaw farala, a kɛra sababu ye joli caman bɔnna. O de hukumu kɔnɔna na, jamanadenw yɛrɛ y'a faamuya ko n'u ma wuli k'u jɔ jɔyɔrɔ la, an bɛ ka laɲini min sabati, n'o ye lakana ani bɛn ye, o tɛna sira sɔrɔ. Fɛn kelen tigi caman, a tɛ se ka bɛn. Jamana kelen tigi caman, a bɛ na ni bɛnbaliya ye, a bɛ na ni fɔkɔɲɔgɔn ye. O de hukumu kɔnɔna na, jamanadenw y'a ɲini ka sira di dunanw ma, k'a ɲini jamanadenw n'u ka finitigiw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la, min b'a to an yɛrɛ bɛ se an ka lakana sabati. O de hukumu kɔnɔna na, sira dira tubabuw fɔlɔ ma. Jamanaden fan dɔ ko ni tubabuw taara, an b'a kɛ cogo di? Tubabuw taara, su bɛ ko Mali la, dugu bɛ jɛ Mali la. A filanan, o tun ye MINUSMA ye. MINUSMA taatɔ, dɔw y'a fɔ ni MINUSMA taara, an b'a kɛ cogo di? MINUSMA taara, maliyɛnw bɛ daraka dun, u bɛ surafana dun. O de laɲini kɔnɔna la, a y'a jateminɛ, an ka finitigiw ani jamanadenw ka wulikajɔ, u ye o kɛra sababu ye ka Mali finitigiw tun tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, Mali marabagaw tun tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ka finitigiw sera yen, ni Kidali b'o la, ni Bɛri b'o la, ni Tɛsɛliti b'o la, ni Aguelhok b'o la. Donc a ka kan sisan, ni diɲɛmɔgɔ ye fɛɛrɛ tigɛ, n'o ma kɛ sababu ɲuman Mali jamana ma, a ka kan sisan an yɛrɛ kan ka fɛɛrɛ tigɛ, an ka kan yɛrɛ ye. O de hukumu na, a ka kan sisan an yɛrɛ ka sigi ka kuma, an bɛ fɛ an ka lakana ka kɛ cogo di, an bɛ fɛ an ka bɛn ni kelenya ka sabati cogo di. O de hukumu na, a ka kan maliyɛn bɛɛ ka na fɛta fɔ. I kɛra jagokɛla o, i kɛra sɛnɛkɛla o, i kɛra gouvernement baarakɛla o, i kɛra politikimɔgɔ o, fɛn kelen bɛ, namara tɛ mun na, nɔgɔ tɛ mun na, an bɛɛ ye maliyɛn de. O de ka kan maliyɛn bɛɛ ka na i fɛta fɔ. Comité mɔgɔw kan ka sigi ka fɔ kɛ kuma min kan, ni a fɔlɔfɔlɔ ye hɛrɛ ni bɛn ani adamadenya sabatili ye. N'a filanan ye politikiko ni jamana kunkanko ɲɛnabɔ cakɛda taabolo. Ni sabanan ye sɔrɔ ni yiriwali ni ɲɛtaa sabatili kuntagalajan. Ni naaninan ye lakana ani jamana yɔrɔ lafasali. Ni duurunan ye politikiko ani taabolo politikiko taabolo kura ani sigida laminiko. Donc a ka kan nin bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don bɛn na. U b'a fɔ ko sansɔngɔ tɛ bɛn ni keleya la, ko nka musakabɔ b'a la. La paix n'a pas de prix, mais elle a un coût. N'i ye kuma mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ cogo o cogo ka fɔ ka bɛn kɛ, ni i ma jamana yiriwa, a kɛra cogo o cogo, jamanaden dɔ b'u bɛ kɛ tiɲɛnikɛla ye, u bɛ taa fara mɔgɔ jugu kan. O de hukumu na, n'i bɛ bɛn kɛ, an k'an jija an ka jamana fana yiriwa, mun b'a to o fana bɛ bɛn tɔ sabati. N'i ko ka jamana lakana, n'i ma musaka bɔ ka finitigiw k'u labɛn ka minɛn san ka d'u ma, a kɛra cogo o cogo, dɔ bɛ o lakana o jɛ. O y'a to a tɛ taa musaka bɔ kɔ. Bi bi in na, bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don ni sigikafɔ in na, ka daminɛ an ka dugutigiw, an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw, an ka ladatɔ mɔgɔw, bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don. Mali ye kobaw kɛ ka tɛmɛ, ka kɛlɛbaw ban. Bi bi in na, a ma kan bi an ka sani minnu ka sanankulu bɛɛ da bɛ don an kunka kuma na, o man kan cogo si la. N'an se ka kobaw ɲɛnabɔ, a kan ka jija bi an ka se ka nin sigikafɔ k'a kɛ sababu ye mun b'a to basigi bɛ na an ka jamana kɔnɔ. Musow fana jɔyɔrɔba de bɛ nin sigikafɔ la, parce que i mana tiɲɛnikɛla ta, ni dɔ den tɛ, dɔ balimakɛ don, dɔ dɔgɔnin don, dɔ den don. A ka kan musow jɔyɔrɔ u ka sabati kosɛbɛ nin na. Ne sifilakaw, kɛlɛ fanba bɛɛ ye sifilakaw de ye. A ka kan bi sifilakaw fana kuma ka k'u fɛ, mun b'a to u fana b'a dɔn u ka ɲɛtaga tɛ kɛlɛ la. O tɛmɛnen kɔ, an bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ la, dan tɛ foli min na. Ala ye kun fɔlɔ ni kun filanan nɔgɔya cogo min na, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka nin min y'a laban ye, Ala k'a nɔgɔya. Ala ka jamanadenw kan bɛn, Ala ka bɛn sabati. Merci. Merci beaucoup à la fanfare nationale.